Balimaw hali na kuma très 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 urgent. Balimaw ayiwa ko CEDEAO mɔgɔw y'u ka force d'attente k'u y'a activer. N bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na, combat bɛ ka kɛ Benin dɛ. Benin problème ma ban fɔlɔ dɛ maliyɛnw. CEDEAO ka force d'attente bɛ yen. Awa Nigeria président ani Emmanuel Macron u bɛ ka essayer ka janfa dɔ labɛn Benin contre la. Benin problème ma ban fɔlɔ dɛ. N bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na, an ye vidéo dɔw ye. CEDEAO mɔgɔw ye communiqué filanan mun kɛ ko CEDEAO y'a ka force d'attente k'u y'a activer. An bɛna tila k'an da don o la. Yan'an k'an da don o la, an ye vidéo dɔ ye sɔrɔdasi minnu ye coup d'état kɛ Patrice Talon na, o sɔrɔdasiw ka page sanfɛ CMR, an ye vidéo dɔ ye o page yɛrɛ sanfɛla la. N bɛna o vidéo ta k'o yira u la. Aw n'an ka jan k'o vidéo lajɛ fɔlɔ. Voilà, n t'a dɔn vidéo in si c'est vrai ou faux dɛ, mais an kɔni y'a ye ko combat yɛrɛ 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 de bɛ yen, k'u ye Nigeria sɔrɔdasi mercenaire mɔgɔ 50 k'u y'olu fana minɛ tuguni. Ko in kɛni, an bɛ dugawu kɛ Ala kana kɛ CEDEAO ta ye. Ni AES fana bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ dogo la, o fana ka dɛmɛ kɛ, sinon ko in ma ban fɔlɔ Benin dɛ. Voilà, an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ fɔlɔ. Marifacikan bɛ fan bɛɛ, aw tulo b'a la, aw bɛɛ tulo b'a la dɛ, aw bɛɛ lajɛlen tulo b'a la dɛ. Voilà, aw bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan nɔ. Voilà, ni combat de ko combat yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen nɔ. Donc an y'o kuma de mɛn. Donc ko sɔrɔdasi ninnu ko k'u tɛ sigi, ko u bɛ fanga in kɛ ni ko fanga in bɛ k'u ta ye. Bon, ni AES bɛ se k'u dɛmɛ, an b'a ɲini général Tiani fɛ, komi Niger ni Benin frontière, n'u fana bɛ se k'u dɛmɛ ka dogodogonin dogo min kɛ ka sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ, k'u dɛmɛ. Sinon ni n'an ye Benin sɔrɔ sisan ka fara AES kan, an bɛ port sɔrɔ, port bɛ k'an bolo sisan, o y'an lafiyalen ye. O la an mago tɛ ko mɔgɔ k'an sɛgɛn port ko la. An ni Benin farala AES kan, o b'an arranger, o y'a yɛrɛ b'o dɔn. Ni Benin farala AES kan, peut-être là la nɔgɔyaw bɛ kɛ. Mais Faransi tɛ fɛ ka ko in bila dɛ. Emmanuel Macron ye téléphone ci Nigeria président ma k'a ka labɛn ko ka taga Benin sɔrɔsiw kama. U ka avion, an yɛrɛ y'a mɛn ko Nigeria avion dɔw ye frappe daminɛ yɛrɛ Benin yɛrɛ territoire kan déjà. Bon, ne b'a dɔn ni Beninois kɔni bɔra, ni u ka welewele bila Benin ka den ma, bɛɛ lajɛlen ka bɔ, u ka bɔ ko kɔnɔkulu pour que ka sɔrɔdasi ninnu sauver. Ne kɔni ɲɛ bɛ situation na cogoya min na, la situation est très tendue, très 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 tendue. Et puis encore, ce n'est pas encore fini. An bɔra ka mun de ye ko Emmanuel Macron a annoncé que la France s'engagera aux côtés du Nigeria pour renforcer sa lutte. Le président français a précisé vouloir consacrer ses soutiens dans la région nord, proche de la frontière avec le Niger, appelant également la communauté internationale à intensifier sa coopération pour sécuriser cette zone stratégique. An y'o information sɔrɔ ko Emmanuel Macron, n'o ye Faransi président ye, a ye téléphone ci Nigeria président ma, Bola Tinubu ma, k'a fɔ Bola Tinubu ɲɛna ko u bɛna taga Faransi sisan. Faransi de bɛna taa Nigeria dɛmɛ sisan. Faransi m'o fɔ dɛ, fo coup d'état kɛlen Benin. Faransi fana ko ko u ka, n bɛ ka kuma fɛ yɔrɔ min na, Faransɛw ka avion, Nigerkaw ka avion, eh je m'excuse, Faransɛw ka avion, Nigeria avion, CEDEAO avion, u bɛ munumunu na Benin sankolo sanfɛla la. N bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na, l'air est très grave. Baara in ma nɔgɔn dɛ, baara in m'a daminɛ fɔlɔ. Combat corps à corps, œil pour œil, dent pour dent. An y'o information telimaniw de sɔrɔ. En même temps aussi, mun y'an dabali ban, CEDEAO ka communiqué la, a ye CEDEAO ka communiqué lajɛ, a ye mun fɔ dɛ. CEDEAO communiqué numéro 2, ko suite à sa précédente déclaration sur la République du Bénin, la commission de la CEDEAO informe par la présente le grand public que, conformément aux dispositions des institutions pertinentes de la CEDEAO, en particulier l'article 25 du protocole de 1999 relatif au mécanisme de prévention des gestions, de règlement de maintien de la paix et de sécurité. Et après consultation entre les membres du Conseil de médiation et de sécurité du niveau des chefs d'État et le gouvernement, le président de la conférence des chefs d'État et le gouvernement de la CEDEAO a ordonné le déploiement immédiat, le déploiement immédiat d'éléments de la force en attente de la CEDEAO en République du Bénin. La force régionale sera composée des troupes provenant de la République fédérale du Nigeria, de la République de Sierra Leone, de la République de la Côte d'Ivoire et de la République du Ghana. Les forces, ou la force soutiendra le gouvernement et l'armée républicaine du Bénin afin de préserver l'ordre institutionnel et l'intégrité territoriale de la République du Bénin. Fait à Abuja le 7 décembre 2025. Ko Côte d'Ivoire sɔrɔsiw, Sierra Leone sɔrɔsiw ani Ghana sɔrɔsiw ani Nigeria sɔrɔsiw, k'olu de bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ko ka taga Patrice Talon sauver. Ɔ, Boko Haram bɛ Nigeria, olu bɛ ka taa chrétien faga. Donald Trump yɛrɛ bɔra k'o fɔ. Ɔ, pourquoi aw ka force attente mun bɛ CEDEAO, aw ma bila ka taga terro faga? Pourquoi aw b'o bila k'aw bɛ taga aw président ou bien aw ka sɔrɔsi, aw ka sɔrɔsi minnu b'a bolo, o ma dabɔ ka terro faga dɛ, o dabɔra k'aw yɛrɛ de ka fangaw sauver quoi. Bon, aw b'a dɔn nin yɔrɔ de la ko sɔrɔsi minnu tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ dɛ, bilayi, sɔrɔsi patriote de don. Ne ye Faransi ye ka fɛn fɛn kɛlɛ ko hali ni Faransi ko ko nin bigi man ɲi, jarabi bigi in na, ni Faransi ko fɛn fɛn man ɲi, a y'a k'o fɛ dɛ. Bon, Faransi, ne ye Faransi bilalen nin coup d'état in contre la, nin tɛ Faransi ni mɔgɔ sɔrɔsi minnu bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Benin, walayi, Faransi mɔgɔw tɛ. Ni Faransi mɔgɔw kun don, Faransi kun b'a ɲɛ tugun, u kun b'a fɔ bon, a y'a tɛ an ma Guinée Bissau révolutionnaire kɛlen ka gagner élection na. A b'a dɔn nin yɔrɔ de la ko CEDEAO, o de kosɔn ne tile kelen, ne ni Assimi Goïta man di dɛ, mais ne tile kelen ne tɛ CEDEAO fɛ. C'est à dire mafia groupe de don, nkalon tigɛ. CEDEAO ye nkalon tigɛ groupe de ye, a bɛɛ ni Ala na kɛra, a tiɲɛ kelen t'a kɔnɔ. C'est pour cela ne tɛ CEDEAO fɛ. CEDEAO in ma dabɔ ɲumanya yɛrɛ de kama, n bɛ ka tiɲɛ de fana, nkalon dɔrɔn de b'a kɔnɔ. Sinon mun kɛra Guinée Bissau? Munna aw ma wuli ka taga o sɔrɔsiw gɛn ka bɔ yen? An balo ye Guinée Bissau kaw emballé k'u ta k'u bila bɔrɔ kɔnɔ k'u di sɔrɔsiw ma ka élection, ka taga élection kelen k'o ban, ka tɔgɔ papier bɛɛ fara fara walasa jaabi kana dɔn. Mais bɛɛ b'a dɔn fana, mɔgɔ min gagnena élection na Guinée Bissau, o ye révolutionnaire de. Munna aw ma t'o sauver? Aw tɛ t'o sauver. U kɛlen bɛ k'u ka sɔrɔsiw de, u ye n tɛ nɔgɔ la dɛ, u bɛ u taara u donna u ta u donna Benin déjà dɛ. La CEDEAO, CEDEAO ka force d'attente mɔgɔ, u donna Benin déjà. Bon, an ye kuma dɔ fana mɛn tuguni ko mɔgɔ ninnu bɔ comme rumeur, il y a beaucoup de rumeurs qui coulent, an t'a dɔn ni tiɲɛ don dɛ. An ye rumeur kuma dɔ fana mɛn tuguni k'o ye Nigéria maa 50 de minɛ. Voilà, donc an bɛ mun kɛ ni kalama? N'i y'a ye fana CEDEAO bɛ ka wuli k'a bɛ taga Patrice Talon dɛmɛ, o b'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsi minnu ye coup d'état kɛ, ko fanga de b'u la. Ɔ, aw ko ko coup d'état déjouera, aw bɛ mun force wɛrɛ bila ka taa tuguni? Ça veut dire que coup d'état in ma déjoué 100% dɛ. Ça veut dire que Patrice Talon gɛnnen yɛrɛ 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 don, mais u bɛ fɛ k'a sauver de. Kuma bamanankan de filɛ nin ye. Ala sago aw sago, an bɔra n ko mo information de di an kɔni ye. N'i y'a ye Faransi bɛ wuli ka jɔ la, Faransi ɲɛ b'a la k'o taara k'ale bolo de dan. Voilà, donc a sɛbɛnni filɛ u ka page, u yɛrɛ bila u ka page la ko monsieur Patrice Talon ne contrôle plus rien sur le terrain. Concernant notre présence effective au palais présidentiel, il a fui pour orchestrer sa mise en scène depuis l'ambassade de France. La radiodiffusion télévision nationale reste sous contrôle opérationnel. Les bureaux qui utilisent actuellement ne sont qu'une réplique installée dans l'enceinte diplomatie française. Et, ayiwa, ko Patrice Talon taara k'a ka a ka vidéo kɛ yɔrɔ min na, ko Benin président kumana yɔrɔ min na, k'a taara kuma Faransi ambassade de kɔnɔna na dɛ, k'a taara Faransiw ka ambassade de kɔnɔ ko ka taa kuma. An y'o sɛbɛn il y a 5 minutes. Donc confusion ba de bɛ ko in na. Voilà, an kɔni ye mun sɔrɔ ka fɔ? Voilà, donc an kɔni an ye information min sɔrɔ, n ka b'o d'a ma, o de ye nin ye. Donc restez à l'écoute. Malien minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci nɔgɔya la, a bɛ Sendwave application télécharger. N'a y'a télécharger, a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 euros bɛ na, o y'aw yɛrɛ ta ye. Sendwave yɛrɛ photo filɛ nin ye. N'a y'a télécharger, ne ka code promo 10 urgent de, n'a urgent don dɔrɔn, 10 euros bɛ na, o y'aw yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ, a b'a ka banque information bɛɛ don. Aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, a b'olu ka Orange numéro don, a n'u tɔgɔ min bɛ carte kan. N'a wari ci, a b'a sɔrɔ Orange Money na sur place. Wari ciko fɔlɔ, a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara. Wari ciko filanan, sabanan, bada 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 bada, 1 euro 99, 2 euro 200 dɔrɔn, o de kun don. A kan bɛn, ciao ciao.